abonné. Ok, Karim Keita ka so de la. Voilà, o de filɛ nin ye tan. Depuis le renversement du régime Ibrahim Boubacar Keita, mɔgɔw nana ka yɔrɔw bɛɛ ci. O y'an Karim ka so ye. An bɛ don a kɔnɔ, an filɛ a da de la nin ye nin. An bɛ don a kɔnɔ dɔɔni pour que ka kɔnɔnaw yira mɔgɔw la. Aw yɛrɛ bɛ n'a ye mɔgɔw ye baara min da yɔrɔ in kan. Voilà, an bɛna don so kɔnɔ. Karim Keita ka so kɔnɔna de filɛ tan. Voilà. Bon, an ɲɛ bɛ yan yɔrɔ yɛrɛ la. Regarde ici. Il faut voir ma dimbo le noter. Regarde. Il y a porte bɔ. Bon, yan bɔlen bɛ magasin de fɛ. Bon, mɔnzɔn yɛrɛ bɛ baara la actuellement. O bɛ ka yɔrɔ ninnu bari. Voilà, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Voilà, aw yɛrɛ ɲɛ b'a yɔrɔ la. O b'a ka yɔrɔ in bari. Mɔnzɔn b'a ka yɔrɔ in bari. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛcogo. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛcogo la. Yɔrɔ in bɛɛ de tiɲɛ. U y'a porte bɛɛ bɔ. Fenêtre u y'a bɛɛ bɔ. Fɛn fɛn yɛrɛ tɔgɔ ko minɛn u y'a bɛɛ cɛ ka taga n'a ye. Halisa an bɛ don a yɔrɔ kɔnɔna la k'a yira u la halisa. Nin ye escalier ye. Halisa an bɛ yɔrɔ yira la. Bon, hali staff minnu bɛ sanfɛ u y'olu bɛɛ bɔ. Bon, i bɛ woni minnu na nin ye min ye an fɛnkɛw de lumière visible u y'olu bɛɛ bɔ fɛnɛ. Bon, n b'a dɔn hali ventilo minnu tun b'a kɔnɔ u y'a bɛɛ bɔ. Voilà, an bɛ yɔrɔ yira la a b'a lajɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛcogo la. U y'a kɛ i b'a fɔ ko depuis Ala ka so in daminɛ ma deli ka bila a kɔnɔ. Bon, an bɛ yɛlɛ escalier fɛ an bɛ taa sanfɛla fɛnɛ lajɛ yali o ko bɛ cogo min na an bɛ sanfɛla fɛnɛ lajɛ. A chambre tɛ yen, a porte tɛ yen, ne ma min bɔ. Ampoule, même prise contact, il y a bɛɛ bɔ. Même les prises contact, il y a bɛɛ bɔ. Yɔrɔ in ye i batara so ye. Bon, an ɲɛ bɛ yan fila min na fo yan fɛ o ye a so tɔ kelen de ye mais an bɛ tila ka so yɔrɔ ninnu bɛɛ ma k'u bɛɛ yira u la. An bɛ tila ka so yɔrɔ ma k'u yɔrɔ yira u la. Nin ye sanfɛla ye. N bɛna tila ka jigin duguma an bɛ taa yɔrɔw lajɛ. Staff la i b'a fɔ hadamaden nɔ tɛ de. Yan bɔlen bɛ yan ɲɛgɛn kɔnɔna ye. U y'a bɛɛ bɔ. N bɛ jigin duguma. Yan jiginnen duguma an bɛna dugumala yɔrɔ fɛnɛ lajɛ. Bon, yan ye piscine ye. Yan ye piscine ye. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ piscine na a ji finnen i b'a fɔ ko ayi ji bɛɛ nɔgɔlen don. Fɛn kelen min yɛrɛ ma tiɲɛ so in na e k'o taa duguma carreau ninnu yan n'a bɔr'olu la kɔni yan fɛn fosi tɛ yen min ma tiɲɛ. Bon, yɔrɔ rouge in filɛ nin ye nin ye bâtiment filanan in ye an bɛ taa munumunu o yɔrɔ fɛnɛ kɔnɔ k'o lajɛ.
voilà bâtiment filanan in de fana kɔnɔna filɛ tan min o fana yira u la a yɛrɛ ɲɛ b'o la tan donc an dugu fana lajɛ ayi yɔrɔ in u y'a bɛɛ de fɛn ni bâtiment filanan in de fana kɔnɔ manifestant ye kabako min da fɔlɔ in na u y'o kile de kɛ filanan in fana la fenêtre tɛ yen porte tɛ yen même les prises u y'a bɛɛ bɔ ka taga n'a ye même les prises aw yɛrɛ ɲɛ b'a la même les prises u y'a bɛɛ bɔ ka taa n'a ye aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛcogo la halisa an b'an munumunu yɔrɔ in ka bon yɛrɛ de yɔrɔ in tɛ bataraso ye dɛ a ka bon yɛrɛ de ni caman t'i kun mara de fo ka so sugu nin jɔ dɛ halisa an bɛ yala ka yɔrɔ yira u la bon n bɛna yɛlɛ bâtiment filanan in fana escalier la ka lajɛ yali o kɛlen don ka min kɛ o yɔrɔ ninnu na ok nin y'o sanfɛlaw ye nin y'o yɔrɔw fɛnɛ nin y'o yɔrɔw ye staff ninnu u y'a bɛɛ ci an yɛlɛ ka t'o fɛnɛ la tuguni sanfɛ nin y'an ka sanfɛla la o y'an nin ye fo sanfɛlaba ye on dirait ni tapis sugu dɔ dalen ye a gazonnama don u ka tapis gazonnama ninnu dɔw don mɔgɔw y'a bɛɛ fara fara u ma se k'a bɔ parce que ale bɛ koli a bɛ nɔrɔ de ne t'ale la ne t'ale kɛcogo la ok an bɛ jigin duguma ka taa yɔrɔ lajɛ halisa so in ka bon yɛrɛ n'an ko a ko ka ca yɔrɔ in bonya tɛ se ka fɔ ka ban an y'a terrasse yɔrɔw ye a jardin kɔnɔna hali ye u ye kabako da o yɔrɔ ninnu kan wa ɲɛ b'a la mansɔnw bɛ ka commencer ka yɔrɔw jɔ u b'a ka toutes les portes u b'a ka bɛɛ girin nin y'a jardin yɔrɔw ye jardin filɛ piscine wɛrɛ bɛ yen yɔrɔ fɛnɛ la tuguni piscine dɔ fɛnɛ filɛ min ni dɔ in tɛ kelen aw yɛrɛ ɲɛ b'a la u y'a bɛɛ ci so in bɛ ko kare kelen bonya ɲɔgɔn nin bɛɛ de b'a la hali bâtiment jama min filɛ nin fɛnɛ b'a la manifestants y'a bɛɛ de ci a porte a fenêtre même les prises contact u y'a bɛɛ bɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛcogo la u ye mansɔn bila mansɔnw bɛ ka na a porte u bɛ ka yɔrɔ ninnu bɛɛ bari toutes les portes d'entrée u bɛ ka bɛɛ bari aw yɛrɛ ɲɛ b'a la mansɔnw bɛ ka baara k'a la an yɛrɛ bɔ kɛnɛma sisan an bɛna lajɛ a bɛ cogo min na an bɛna kɛnɛmala lajɛ ok voilà nin yɔrɔ in kɛnɛmala la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la mansɔnw bɛ ka baara k'a la toutes les portes d'entrée ni mɔgɔw y'a bɛɛ bɔ ka taga n'a ye u bɛ ka biriki kɛ k'a bɛɛ bari aw yɛrɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka biriki kɛ k'a bɛɛ bari so in ye fo kare kelen de ɲɛ b'a la k'a daminɛ yan fo kun dɔ in na yan fɛ fo kun na yan fɛ nin bɛɛ de Karimu ka yɔrɔ ye nin bɛɛ de don aw yɛrɛ ɲɛ b'a la voilà aw yɛrɛ ɲɛ b'a la so in de filɛ tan so in de filɛ tan ka taa fo kun dɔ ye kare kun dɔ in na yen fɛ voilà les chers abonnés ni kun ye Karimu ka so ye après manifestation bɔlen yɔrɔ in na ka yɔrɔ in bɛɛ tiɲɛ bon mansɔn kɔni bɛ ka baara kɛ yɔrɔ in na hali bi tantôt ok pour le moment an bɛ ɲɔgɔn bila yan les abonnés là ko ninnu bɛ se ka ɲɛfɔ ka ban an yɛrɛ bɛnna papier dɔ dali ma dugu ma totalité fɛn minnu donna so in na a bɛ i n'a fɔ ko parce que sɛbɛnni ninnu finfinnen don an taara ne na a fɛn na cogo min na mais montant kɔni bɛ yen montant bɛ yen yɛrɛ de montant bɛ yen o ye montant fɔlɔ ça c'est an ka jira pour que a ka se ka ye an yɛrɛ ɲɛ b'a la
total général y compris cuisine. En total général, ça fait 151 millions. Bon, moi, là, nous sommes dans la partie élément. Le fenêtre est toujours. Le fenêtre est au final, total est combien? 312 461 000. Analyse comparative détaillée des offres de construction. 312 461 000. Ça, il aura fouetté. Donc, il y a beaucoup de tourner. C'est la flèche tourner. On fait un montant combien? Total général. Ça, c'est combien? Ça, c'est 213 764 631. 213 784 plutôt. 631 000. Bukaso ni nani kuna chama ni bi. Mwana on na papier mbinega parce que papier ya ka chama ka champu ango ni saka mini qui important. Oui flaga ira wala tanto. Papier wa chama ira de bien. OK. Assalamu alaikum.